Ko u bɛ sali alimami dɔ fana kɔfɛ, ko ani alimami min bɛ fini fufu, a fini bɛ jigin alikabakuru fila duguma, o fana bɛ cogo di? O fana n y'a fɔ cogo min, a ye haramu ni jurumu de kɛ, silama fasigi de don, sali bɛ saha a kɔfɛ. Fini min jiginnen kɔni don, o tɛ bɛn, ciden y'an bali o la. Silama kɛ fini ka kɛ alikabakuru fila kɔfɛ, a ka k'i gɛlɛnkala cɛmancɛ la ou bien alikabakuru fila kɔfɛ. Mais ni fini jiginna, o t'a ka alimamiya bali. Junubu b'a la, fasiya baara b'a bolo, a bɛ sali a kɔfɛ, a ka fasiya junubu b'a yɛrɛ kan, sali bɛ saha o fana kɔfɛ. A ko sabanan ye mun ye? Ko min bɛ debaraderi don ka sali, ko ni a birila ko bɛ bɔ. Bon, min fana cɛ ka lawura yɛrɛ ka taa i bara ka taa kunbɛlɛ, cɛ kɔni ka taa i bara la ka taa kunbɛlɛ la, ni o kɔni suturara, n'a fana salira, a ka sali bɛ saha, sali bɛ saha kɔfɛ. Mais ɲuman kɔni, alimami, n'i bɛ sali ni mɔgɔ ye, fini dafalenw don, o de ka ɲi. Ya bani adama khudu zinatakum inda kulli masjid. Ala ko hadamadenw, a y'a ka masiriw mina misiriw la. Dɔnnikɛbaaw ko a kɔrɔ mun ye? Sali yɔrɔw la. Silama kɔni, i bɛ silama jamana min na, u ka silama fini dafalenw ye minnu ye, silama fini ɲumanw ye minnu ye, n'u bɛ mɔgɔw la sali, olu de don, o de ka ɲi, o de dafalen don. Debaraderi, n'a y'a sɔrɔ foyi t'i kaman kan, ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a ko mɔgɔ kana sali, la yusalliyanna ahadukum, la yusalliyanna ahadukum fi sawbin wahidin laysa ala atiqihi shay'un. Ciden ka dɔ la kelen kana sali fini kelen kɔnɔ ni foyi t'i kaman kan. Dɔnnikɛbaaw dɔ ko, jamhuru bolo, imamuna Maliki, imamuna Safi, Abu Hanifa nunu ko n'i ka lawura suturara, ni salira ni hari foyi t'i kaman kan, i ka sali sahalen don. I ye fɛn kɔnnen de kɛ dɔrɔn, mais i ka sali sahalen don. Ahmad bun Hanbali, kuma fila b'ale de bolo. A ko ni salira i kaman fila u ma datugu, foyi t'u kan, cebu ye k'u datugu fana, i ka sali tɛ sa, i ye haramu kɛ, i ka sali tɛ sa. A ka kuma dɔ la, a ka kuma dɔ la, a ko ni salira, i ka sali bɛ sa. Wala min ye debaraderi ye, ni fɛn b'a kaman kan, a ka sali sahalen don. Mais ni mɔgɔ salira foyi t'a ka kaman kan, o de ye makaruhu ye. Dɔnnikɛbaaw dɔ ko makaruhu don, komi majabi sabatigi Abu Ahmad bun Hanbali, a ka riwaya dɔ la, ale b'a kɛ haramu yɛrɛ ye. Mais ni a tigi kaman datugulen don, fɛn b'a ka kaman kan kaban, fɛn t'a ka sali la. Mais a ɲuman kɔni, i ka silama fini ɲumanw, silama fini dafalenw, i k'u ta sali wagati, o de ka ɲi.